mana ko ka kaw bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole ba ka radio Mandila Bamako 24 mimbe na be kuna foni la teme aw bela jele to la jema dongo do abalma ke na udenga Abdoulaye Twali fe ka soro nyema ba ni ya suru betali ka jeje sarila ale bi ka baraw bela jele jete mine kaw foni ka ko nyumandon faso kono ni faso ko kan do ere taw ma kaw sigini ka ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyen ka kuna foni gere gere aw sigile flekene kan wode kanga be bi kuna fonu la sawatima bi juma bereme nazara 100 kalo sabana e marsi kalo bi o kle folo ka be bafla ani mugani nani sama farafin kalo me no e sungolo makono e amalla dona ka fo bi o kle mugani jatela 100 kalo shegina no ijira 100 bakele kebe nani ani binani duru sano do de ke alaka nyega dama bakuru ba fola bi kuna fonu fle kawla dona ka fo wala jugu keba ga obigu son alibi mi metali ke masina marabul kono biga wuliga jota ninga saka gerenda siki dugudo dala o ko kerati ko ma kuna fone nyefoli kola Mali Premier Ministre Dr Choguel Kokala Maiga ale bolani ga saka nyefoli kon ke maldo ye jamana yere tabulo ko kan o ko kerati ko ma kuna fone nyefoli kola Mali kurango keleme fem yebi abega bela jele ngon dabale ba mado bo wakilna fo kurango lo ko kerati ko ma kuna fone nyefoli kola nunu de naga kuna fone la kuma bay ka fara kuna fone ala sama de ngala bana ka fe sirigi kulubali ala ka nyeka dama kuna fone ama damne kawla dona kafo Mali karamgo bambe ndo betalege shola baya haidra na wakli bala ale minena ka blaga ta kasola o kofa ya bobe mago ninga saka blaga ta joila ka ofino ayira ka fo shola baya haidra na wakli bala kosa da na ko wuliga jokoneta ka saka fiye boda ko nyini ale ka saka fiye boda soro yana ka kiri watu ko niche kiri tigela ma ko kuma sanga srada ma ka saka fiye boda dama de nga wuliga jokon kera kunungo ayira ka fo shola baya haidra ka fiye boda ko soro yana ka kiri ko niche akunte dorede shira ya iraga fo koni wati na ko akoni farmandi ala o fargangon sawabu yala ko wuliga jokon kala kiri tigala mo fe ninga saka fiye boda kon dama aga saka ta furagali bunanku ka yana ka kiri do koni che ame do de jamana ga nyeta ka sabati siraw sira fe yara bela kamblo siraka namburai nyono marabulo konana jadi wale tigila mo kunungo e wuliga jokon ta ninga saka gela kon ta ga nyeshi nyono dogofreba kon konana ira laga fo chero kon ale wuliga jokon tiga ninga saka ta aga furu kon na saka ta baraw kon na ka to baraw kon sefe jadi wale tigila mo wulle kon nijuga wale kon fe ninga saka nan che kufolen ka saka na kasara aga furu kon kona we marfa chi kon ta ganye shama wo kon kala so ninga saka ni ma kufolen kon ka saka kasara nina kuna fo no ka fola ni wati labanu kon na jadi wale tigila mo ubiga gela kon ta ganye shi nyono marabulu dugu chama made ma chama kon ka fola Mali lakana tigilama numa wuliga jokoni ke nyono marabulo kon konna ko ni wati labanu konna jadi wala tigilama ubuga fanga kon soro kokura ubuga gela kon takanyi nyono marabulo chama kon dema ame dowore ke yarabi jamanai alaka lakana namborai Mali Premier Ministre Dr Choguel Kokala Maiga ale borani nga saka nyefoli kon ke Mali ni jema bi chogodi Mali yarabi chogodi bi Mali yarabi ka mara choko jumena adasira fen chama de ma jamanai konnana ni atakale jamanai wariko fokata se jamanai akalanko ana nyetaka ko jamana dugu jugoro fe o bisaka yele ku togo na Malden bela jele jango bibina ma chama de beno olu burngende kon nyeshi kalata koma Mali Premier Ministre Dr Choguel Kokala Maiga ay wala kon taka nyeshi ni fen chama ma ka yiraga fo Malden bela jele gi tega di nyoma ka saka deme kon taka nyeshi franjala fangama alibi kuluga wuliga jokunte dore de Maldom saka lafia chogoyamna jango kurango gelambe Maldon dalabi ko fera kon me sena kurango o saka sabati chogoyamna Mali Premier Ministre Dr Choguel Kokala Maiga kuma mfo anga la kuma ba dolame President betoka fenda madama ufe fo nebu analyse ako beki jo ijo yorala beki jo yorofa ayesu kono anga specialistu be aye min confiula kuka étudier avec dominer avec chogomina parce que andelila ka do ka wari yelemao mais ayake korole amediatimne bakeo donc anga erreur laje hali AES nyemogo Burkina Premier Ministre ne a foyo dondola ambe fen wo fenke ange jatimne ke min nana anye pourquoi uka alliance tiena au début il y avait l'alliance Haute Volta Mali Sénégal pourquoi tiena parce que peuple kelende do aye monnaie yelema kaba wari jelema sisa chama mbafo kanga wari jelema anga to beki joyorola anga spécialistu minumbe wari ko nyanabo minumbe sanu ko nyanabo be barala nutla bara do domina obita ira président ni ba fe ni Malika ben ika donc le Mali est un état souverain ika donc Mali ba ka intérêt partenaire choisi ika do Mali ba ka intérêt défendu ni masama khalas anga franyona ubebe segi kana dondoni CEDEAO yere neta do mimbe nake meme de dalen douala ko yani wati damadama hala teme
ou ka sanction colonne nous ou nous boy mais au bas soro c'est l'eau versée au bas soro encore ni taraka yorojan parce que ay sigi tiguniu ay sika sigi ko anti sigi machika parce que nan tara nyefe wode banga ko nyanabo amba fe ka usine ke ka chaman jomali kono. Les minerais sous la terre, Maliens, il faut que l'or du Mali brille pour le Mali. Bi, tiamambe mimbe mangala, ambukalama, ubeku ka permis de faire dogo là. Mais obena nous ya faire nous wari doso, obena meeting kan la sira, machitan la sira. Koebe transition no fait, mbese no fait, ça ya kananade. Parce que ni che jolen soro nyemongo ya la, ibitle. Anga présent tlelendo, en ministre tlelendo. Donc minu mena barakan fu obligé lendo ka tle. Na betle la jamana betanye ben na fa be bola ne koni dalen do président la edem koina ne kumana malien e beyame ministre de l'énergie yere kumana ko président yere ya dossier ta abekadla ne bafo akada président la parce que ne tato Niger aye camion kamefla ayo soro solution chaman be ka boloda président yere te sunogo parce que aba don tigitigi hali an ye kidal mine domina anga fetima seka je courant ko dindira et puis transition ka soutien baw chama o ye jamana dew c'était chama ye donc an yere badon ko namba fe fanga inka sinsin courant ko inka nyana bo jona nin dossier na hali ateme ne dalendo hali ateme abena nyana bo juju fana ko kuba fe ka monter en puissance juju fana ko no ko lu fana be monter en puissance de ko l'armée de ronté faut journaliste yere ko kulu fana be monter en puissance. Nous jigina o manya amade nous kumana ibeni yere nyini yado manga imbe wulila élection banenko 2020 donc encore pour que manga kana wuli jamana kono tuguni élection ko parce que opposition ba foko fanga élection juin donc élection kadi mogo mimma qui est indépendant organe unique indépendant de la gestion des élections au créelin kono manga chama wulila mais neto mangala do ere kumba fe premier ka démissionner watila do tara radio la ko premier rete malo nabe malo akanga démissionner malo ya tala mogo minu bo kuma fo nere tula mais parce que uta do ambora yoromina jamana kono nawma ko to nyogon tala awte tanyew alors que le président le chef suprême des armées ani soldats ni a fo benyana tant que ama kidal mine machite na me ko do kera koma benema parce que kidal mine ni ani soldats do be ka sa ka faga dobe sa koronfe ambe politique kuma la Bamako ne den dadwala ni tume talike mali premier ministre Dr Choguel Kogala mai gamu duwori ke yarabi jamana mi basgi siraw sirafe yarabi ala kamblo siraka namboray jakulu mena no betalike appel du 20 février oluga tonde no betalike Djibril Diallo ale kon ya yira ka fo mali kurango bilama ko ma chama kon mega bolnga ndengene kon shi kurango ministre ma ka saka jalagili kon ta kanyeshe kurango ministre ma ko kurango bi yoro na bibina ko wuliga jokon kanga ke mali franjala fanga nyama fe ka saka ferege kurango ko na Djibril Diallo kuma mun fo anga ka shiro lame ka kuma fo clenia yɛrɛ la nin bɛɛ bɛ jamanadenw de bolo kuranko in de a degun bɛ mɔgɔ minnu kan olu de jatilen tɛ maliyɛnw ye c'est comme ils sont pas souverains bi i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la i tɛ se k'a fɔ ko kuran bɛ tigɛ kuluba i tɛ se k'a fɔ ko kurantigɛ bɛ se ka ministère bali ka baara kɛ donc ministère bɛ jɔn de kama jamanadenw tɛ n'a ma tigɛ n'a tigɛra jamanadenw na ça veut dire que les quelques dizaines de cadres k'a daminɛ Asimi yɛrɛ la dossier wo min bolo ka na se ministres ni responsable minnu bɛ yen bi ni panneau tɛ min fɛ yen i b'a sɔrɔ groupe b'o fɛ yen donc tɔw b'u cɛsiri n ko jamanadenw de wulila k'a fɔ ko i bɛ ka taga kun dɔw la maintenant o san 3 min tɛ san 4 kɔnɔna ye moi je pense que c'était une opportunité ko bɛ yen bi a bɛɛ ka fɔ k'a kun n'a ɲɛw da vu déjà la première déclaration du CNSP bɛɛ y'a mɛn u y'a bɛɛ wage y'a bɛɛ walanga bɛɛ y'a mɛn donc n'o fɛn kelen kɛra ko o kama de ko jamanadenw tugur'u kɔ n'a ma ɲɛ on est prêt à décrier la France qui est une puissance nucléaire an bɛ an ɲɛ jɔ olu ɲɛ la ka tiɲɛ fɔ olu ɲɛna on dit que réciprocité de bɛ yen mais ni courant fɛnɛ tigɛra jamanadenw fɛnɛ kan ka réciprocité ɲini u n'u ka leaderw cɛ donc n'o ma kɛ e bɛna jigin jɔn de la sa ministre kɔni tɛ ministre talen de degré de y'a bila ye a bilala ye min fɛnɛ kama a se ka taa digi dingɛ kɔnɔ hali ni fil tigɛra k'a b'a branché a bɛ yen mɔgɔw de kama mɔgɔ minnu fɛnɛ saralen don ale yɛrɛ fɛnɛ saralen don kama a ma siri ka bila a poste in na mɔgɔ si t'o baara fɛnɛ na k'o siri la bɛɛ de y'a ɲini ka mun de kɛ ko ka jamanadenw lafiya donc n'olu ma se k'a lafiya kelen tɛ agent ye minnu bɛ électricité dɔn bon ministre min fɛnɛ ka b'a kunna a kelen tɛ muso ye Mali kɔnɔ yan min bɛ se k'a gérer o ye kelen filanan a kelen tɛ maliyɛn fɛnɛ ye ko n'ale tɛ yen bi k'a tɛ ɲɛnabɔ donc a bɛ bɔli min kɛ k'a fɔ de a bɛ bɔ n'a hakilina ye a bɛ bɔ n'a ka se de ye k'o fɔ donc pour le moment maliyɛnw de jɛlen don n'o ye pour moi mɔgɔ man
k'a fɔ k'i bɛ plaigner o yɔrɔ ninnu na bilen quoi n'i bɛ plaigner maintenant tu trouves une solution i yɛrɛ ka niveau la k'a fɔ ko i bɛ taa baga ministre de ma tiɲɛ yɛrɛ la ne m'o yɔrɔ ye nin na quoi baga man ka kɛ den ma baga man ka kɛ ministre ma ni baga bɛ kɛ mɔgɔ ma bi Assimi min bɛ yen c'est lui le responsable le garant malien ka sécurité ni dun ye sécurité fɛnɛ fɔ bi alimentaire b'a la balo tɛ se ka kɛ n'i tɛ baara kɛ i soudeur o i tailleur o i fɛn fɛn bi dibikuru bɛ se ka insécurité min porter malien bɛɛ b'a dɔn a tɛ se ka fɔ ka ban quoi maintenant ni bɛɛ b'o dɔn n'a bɛ taa k'a bɛ taa aw ɲɛ jɔ ministre la ne b'a fɔ k'o ye bagama ye. Ni tun bɛ tali kɛ Jibiri Jalo ale ka seerew la jɛkulu min na n'o bɛ tali kɛ appel du 20 février o tɔnden dɔ don an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra yen hali bi kuranko bunanku kan min bɛ tali kɛ Isa Kawjum n'o bɛ tali kɛ ACRT faso ka wele o ɲɛmaaba ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɔni kɛ Mali kuranko la k'a jira k'a fɔ wulikajɔ kɔni kan ka kɛ hali bi jamana ɲɛmaaw fɛ kuranko ye o bɛ se ka yakuba cogo min na ko tiɲɛ don malidenw ka hakɛ de ye kuranko ye malidenw yɛrɛ kan ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ne ka se k'u ka hakɛ kɔni ɲini ko nka ko malidenw kɔni tɛ ka se k'o baaraw kɔni kɛ wulikajɔ kɔni kɛ bɛ jamana marabagaw fɛ ko ka maaw da kɔni don bara kɔnɔ k'o de kɛ bɛ sababu ye maaw tɛ ka se k'u ka hakɛ yɛrɛ kɔni ɲini fiyewu Isa Kawjum ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ala ta kɔfɛ jamanadenw de ko a ka ɲi n'u ko a ka ɲi u ka taa n'a ye mais n'u ko a ka ɲi u ka taa n'a ye an kɔni y'a yira depuis bi tɛ k'a fɔ an ni diɲɛ ka bɛn min ɲɛna o ɲɛna min ma ɲɛ an ka jɛ k'a dilan bɛn ni basigi de kɔnɔ jamana bɛ yiriwa parce que jamana si tɛ se ka jɔ k'a sɔrɔ a ma yiriwa sira ta o fɛn ninnu ɲɛna an y'o fɔ surasiw ye wulikajɔ kɛ lakanako la an y'o fɔ mais jamana fana a besoin de développement bon développement base dɔ ye énergie ye i mana min bɛ usine jɔ courant de b'i bolo i mana min bɛ même les petites entreprises et moyennes entreprises courant de b'i bolo même les besoins domestiques courant de b'i bolo bon courant fana tɛ ɲi mɔgɔw la a bɛ san de bon a fɔra ko maintenant ko ka taa pétrole dingɛ ta ka to carburant jeni o tɛ solution bɛɛ yɔrɔ o tɛ solution mais au dans l'immédiat wari min bɛ don o la an ma ɲɛ an m'o fana faamu bon pourtant an bɛ dibi la les mêmes factures les mêmes montants de bɛ na ka sɔrɔ a ye courant yɛrɛ tɛ yen finalement on comprend plus rien bon k'i kana fɔ fana ko tu es désolé an y'o vocabulaire yɛrɛ dabila ne yɛrɛ don jamana kɔnɔ ministre fila bɛ yen ni ne don u b'a fɔ ne bɛ démissionner le ministre de l'énergie ministre du travail o kan ka démissionner ka baara bila an bɛ baara bila ministre du travail ka mɔgɔ bɛɛ minɛna ka taa bila kaso la k'u ye yurugurugu kɛ cabinet bɛɛ hali a ka secrétaire particulier minɛna est ce que o jamana kɔnɔ o tigi kan ka to ministère la et on nous parle de transparence on nous parle de Mali kura kabini ala ye Mali kɛ Mali ye nin ma deli ka kɛ e delila ka ye Mali dossier jumɛn na ko ministre ka cabinet bɛɛ minɛna e ka cabinet ko i yɛrɛ ka droit de i bɛ mɔgɔ minnu sigi c'est même pas des fonctions techniques o sen tɛ minnu tun bɛ jɔyɔrɔ wɛrɛw la administration la mais cabinet yɛrɛ fana bɛɛ minɛna ka tila ka taa fara mɔgɔ wɛrɛw kan o ministre b'o poste kelen na ye mɔgɔw an ta donna bara kɔnɔ k'an kana kuma n'an kumana ko an bɛ wala e nana cɛ nin funteni nin lajɛ an bɛ taa donc moi je pense qu'aujourd'hui il faut que minnu fanga b'u bolo ni jamanadenw ka kuma gɛlɛya min bɛ an ka solution sɔrɔ n tɛ nin se ka ɲɛ o. Ni tun bɛ tali kɛ Isa Kawjum ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana a bɛ se ka basigi sira o sira fɛ yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen Mali lakɔlidenw ka jɛkulu n'o bɛ tali kɛ AM na a yirala k'a fɔ kunna siniko wulikajɔ kɔni kɛla ɲɔgɔn sama wale n'a hakili b'a la o baara ninnu kɔni o tɛ ban AM kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ kuma bɛɛ wulikajɔ kɔni bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ɲɔgɔn sama kɔni kɛ wa min y'a ko la gɛlɛya yɛrɛ ye maramafɛn caman de o de bɛ sɔrɔ u bolo marifaw fo ka taa se muru ni besew ma o kɔni bɛ kɛ AM kalanden ninnu kɔni bolo u bɛ ɲɔgɔn sama kɔni kɛ n'o ye kuma bɛɛ a bɛ yira k'a fɔ ko mankan kɔni bɛ kɛ ni maa ninnu ɲɔgɔn cɛ kunna siniko n'o bɛ tali kɛ araba donko kɔni na wulikajɔ kɔni kɛla u fɛ o ɲɔgɔn sama baara dɔ kɔni sigila sen kan u y'o ɲɔgɔn sama baara dɔ kɔni kɛ o kɔni kɛra sababu ye ni ka se ka maa kelen kɔni ni ka se k'o kasara a nin na ni waleya mun n'o kɛra min bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔ dɔ n'a bɛ retraite la nin waati in na ale bɛ hakilina fɔ AM ko yɛrɛ kan AM ko bilama yɛrɛ bɛ cogo di ani jamana ɲɛmɔgɔ kan ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ ni kalandenw ka jɛkulu na n'o bɛ tali kɛ AM na Kalilu Tarawele a bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko in na an ka lamɛn. Bon hakilina bɛ min minɛ na AM taabolo kan o ye so ɲɛmɔgɔ ka décision ta ka AM ci parce que nafa foyi t'a la a tɛ ka foyi se Mali kalanso ma ni bɔnɛ ni tɔɔrɔ tɛ nafa foyi t'a la hali kɔsɔn na kulo sanfɛ u ye mɔgɔ kelen faga ye AM yɛrɛ filɛ AM tɛ école yɛrɛ ka ɲɛtaga fɛ parce que o t'u ka association yɛrɛ bi expliquer écoledenw ye k'a fɔ an bɛna nin kɛ nin de b'an ka programme na an ka nin kɛ ɲinan ka nin kɛ san wɛrɛ an bɛ fɛ ka nin kɛ fɛn fɛn bolo bɛ bolo dɔgɔda o t'u ka fo la min ka d'u ye dɔrɔn ka taa ɲɛmɔgɔ nɔfɛ ka t'u arnaquer ka wari minɛ o la k'u bagabaga n'an m'a di an bɛ bɔ an bɛ gɛrɛfu kɛ u b'o menacer u b'o de kɛ u ka baara o dɔrɔn de AM ka baara o dɔrɔn de hali u ka bourse yɛrɛ u ka inscription yɛrɛ u t'u jɔ de n'i ma 200 di i tɔgɔ tɛ kɛ lisi kan u b'o dɔrɔn de kɛ kulu sanfɛ kulu sanfɛ yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye marifa cikan de bɛ bɔ yen bese de b'u bolo yen bon kalan kɔni a ma nɔgɔ ye hali jini transition ɲɛmɔgɔ ma ka tila k'o bila parents d'élèves ma ka tila k'o bila école ɲɛmɔgɔ ma ani écoleden jolenw AM ko nin k'u sen bɔ a la ko y'a dabila n'a ma tɔɔrɔ min se école ma a t'o hɛrɛ se école ma n kɔni bɛ se k'o kɔni fɔ. D'ailleurs n'a jamais été productive toujours elle détruit mais oui
wele kan min lase n balima ma o y'o de ye o ka dan sira la n'u sera k'o kɛ kɔni o bɛ diya mɔgɔ ye n'o nafa t'a la dɛ. ni tun bɛ tali kɛ Kalilu Tarawele ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana in kalanko ala k'a basigi bɛn ni keleya u bɛ se ka sabati cogoya min na an ka kalanko la jango sifinakaw sira jɛlen kelen bɛ se ka don kɔrɔ cogoya min na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen jadewale tigilamɔgɔw bɛ wulikajɔ la nin waati in na ka se ka gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin Masina marabolo ma hali bi jadewale tigilamɔgɔw bɛ k'u sɔn lakanabaliya kɔnɔ u bɛ ka larawuli hali bi Masina marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ Masina marabolo kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ sarakaw fɛ na yirala k'a fɔ a bɛ kunɲɔgɔn kelen bɔ bi jadewale tigilamɔgɔw kɔni bɛ ka da sɔgɔ olu dara maa tɛ don maa tɛ bɔ gɛlɛya den da kɔni bɛ duguden ninnu da la dɛ u y'a yira k'a fɔ amariku kɔni b'olu da la u tɛ ka se ka fɛɛrɛ foyi kɔni sɔrɔ ka se ka lamalamaw kɔni kɛ jadewale tigilamɔgɔw kɔni bɛ ka fiɲɛ tigɛ nin maa kofɛlen ninnu na yaasa ka perewolatigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan balimakɛ tɔgɔ ni jamu ka bɔ min. Ne tɔgɔ ye Basiru Kulubali ka bɔ Kɛnɛlawɛrɛ la. Basiru an y'a kibaruya sɔrɔ ko jadewale tigilamɔgɔw bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin a ka dugu dɔ ma ka se ka amariku k'u kan mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ k'a bɛ kunɲɔgɔn kelen bɔ a ko kɛra cogo di. Sidiki o ye tiɲɛ ye i y'a fɔ cogo min a kɛra o cogo la an ti kuma k'a fɔ ko kuma kɛ d'an ye walama k'a fɔ ko an bɛ kuma k'an ka mɔgɔw la parce que an bɛ degu de kɔnɔ an balimaw bɛ degu de kɔnɔ o de kama k'an bila don o don kuma caman in na an ka dugu dɔ bɛ yen ko Sahara a bɛ sɛmɛni kelen bɔ a daminɛnen don bi yɛrɛ ta de ka jugu an ye wele bila fan fɛ mɔgɔw bɛ se ka wuli k'a magɛ cogo min na an bɛ maa sɔrɔ an ko n bɛ wele k'a da tulo kan a bɛ se ka wele da cogo min faamaw bɛ se k'a magɛ walama donsow bɛ se k'a magɛ dugu in kɔni daminɛnen don maa tɛ bɔ maa tɛ don u ye kunu ka mugu cira quoi gɛlɛya min maa sɔrɔ mɛ mɔgɔw datugulen don kisɛw kɔni min na mɛ kisɛ min maa sɔrɔ nka toujours o datuguli kelen de don olu tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si la mɔgɔ ninnu sigi bɛ tu kɔnɔ na dugu in yɛrɛ bɛ tu kɔnɔ de donc an ye kɔni ye wele bila fan bɛɛ fɛ ka dɛsɛ. ni wulikajɔ in yɛrɛ kun ye jumɛn ye jadewale tigilamɔgɔw fɛ. mɔgɔ si kɔni tɛ se k'a fɔ k'a kun ye nin ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a bɛ fan bɛɛ de fɛ mɛ bolofabaaw ta de kan sisan mɛ i yɛrɛ tɛ se i b'i da k'i miiri ko mun ye ninnu de bila nin na mun y'u bila la i tɛ se k'a dɔn bon toujours bolo minnu funu a bɛ d'a tigi kun an ɲɛ tɛ mɔgɔ si la ni faamaw tɛ faamaw bɛ se ka wuli k'an magɛ cogo min kɔni o de y'an ka laɲini ye kumakan laban min bɛ n bolo ka sin faamaw ma toujours an b'a ɲini faamaw fɛ de u k'an ka yɔrɔ in lakana kami Kidali minɛ na u yɛlɛmana ka na an ka mara nin de yan ni Moti maraw donc o de kama anw dara daga an b'a ɲini Asimi n'a ka cɛdenw fɛ toujours u k'u wuli k'an magɛ quoi n'o tɛ an degelo de bi dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Sidiki min yɛrɛ fo i ka ŋaniya ɲuman na ani ka baara ɲuman yara. ni tun bɛ tali kɛ Basiru Kulubali ka bɔ Masina marabolo kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana in ala k'a basigi n'an bɔra yen hali bi jadewale tigilamɔgɔw ka wulikajɔ sen fɛ min bɛ tali kɛ Jɛnɛ marabolo la dugu min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Baratokaw fɛ yen a yirala k'a fɔ jadewale tigilamɔgɔw u bɛ wulikajɔ la olu fana dara nin waati in na ko wulikajɔ kɛla jadewale tigilamɔgɔw fɛ olu ka mɔnikɛla dɔ o taalen bada la ka se ka taa mɔni baaraw kɔnɔ na k'a to mɔni baaraw kɔnɔ na ko jadewale tigilamɔgɔw ye marifa kɔni ci a la ni ka se ka kasara nin na yaasa ka perewotigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan balimakɛ nin waati in na i bɛ yɔrɔ jumɛn na. ne bɛ Barato bɛ Jɛnɛ mara de la. an balimakɛ ko nin waati in na ko gɛlɛya caman b'aw kan aw ka sigida la ka sababu kɛ jadewale tigilamɔgɔw ye o ye gɛlɛya jumɛn ye. gɛlɛya kɔni bɛ an ka fɔ ka dama tɛmɛ parce que samiyɛ waati la u nana ka baganw kɔni bɛɛ cɛ taara n'u bɛɛ ye sisan anw ye bosow la anw mɔnikɛlaw de ye an bɛ bɔ baara an bɛ taa an débrouiller ba min na i ba fana tigɛ an na parce que hali kunun u nana dakan dɔ la an ka kamalen dɔ bɛ jiginna dakan dɔ la u ye mugu cɛra i y'o faga sisan an bɛ yɛrɛ an bɛ sanfɛ an sigilen bati an ma sɛnɛ kɛ an tɛ se ka mɔni yɛrɛ kɛ tugun an b'o lahara de la an kɔni an président de fanga la fan bɛɛ fɛ an ma ɲɛ foyi sɔrɔ a la i ye ba tigɛ dɔrɔn an ka baganw bɛɛ cɛ ka la donc don o don sigilen bɛ dakan dɔ ɲɛ b'an na an bɛ ɲɔgɔn fila la de don o don. aw yɛrɛ bɛ jadisiw ye yan. don o don même hali sisan n jɔlen bɛ yɔrɔ min na ɲɛ b'o la. aw ma se ka kibaruya di Mali finitigilakaw ma wa. a dilen ma fan bɛɛ fɛ même wula na ɲa di bɛnkan foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ ani mɔgɔ ninnu cɛ bɛnkan foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan kelen t'an ni fɔnkɔnɔ mɔgɔ ninnu cɛ an kɔni bɛɛ ni i bɛɛ ta ka ci mɔgɔ ma minnu bɛɛ donna mɔgɔ sara u bɛɛ la o y'o bɛɛ ka na an kɔni bɛ yɔrɔ min fɔ faamaw ɲɛna toujours an bɛ to k'a fɔ o kelen na an b'a fara tugun k'a ala kama don ka wuli k'an dɛmɛ sinon an kɔni taa yɔrɔ tɛ na yɔrɔ t'an na parce que baro t'an bolo hali n'i ka mɔgɔ de banana koyi furakɛ cogo t'a la parce que n'i bɛ baara kɛ ne wari sɔrɔ ka taa mɔgɔ furakɛ wari t'i bolo ka taa furakɛ ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ a la Mali faamaw ka wuli dɔrɔn k'an dɛmɛ sinon an kɔni an bɛ yɔrɔ min na bibi in na ɲɛ t'a la dɛ jɛnɛkaw kɔni bɛ mɔgɔ ninnu fɛ yɛrɛ de parce que jɛnɛ de bɛ ko a b'an mara u bɛ bɔ jɛnɛ fɛ de ka jigin ka na kan i tɛ foyi ka olu la jɛnɛkaw bɛ ka tɛmɛ an na ka taa mɔni kɛ i tɛ foyi ka olu mais n'anw taara baara dɔ b'an faga yɔrɔ tɛ b'aw kan anw ma foyi k'o la an ma foyi kɛra ma hali kuma yɛrɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ. olu bɛ jɛnɛkaw to olu ka taa mɔni kɛ nka n'aw ko k'aw bɛ taa mɔni kɛ u bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin aw ma mun de la u bɛ kɛ. hali kunu ye mugu cɛ an ka kamalen min a bɛ jɛnɛka dɔ b'u kɛrɛfɛ o tɛmɛna o la ka taa sigi ka nin kɔnɔ a donna ka kuru dɔ ye mugu cɛra min bɛ ne kɔni fɛ dɔrɔn an b'a ɲini u fɛ k'a ala kama ka wuli k'an dɛmɛ sinon an bɛ cogo min na an tɛ se ka to ten dɛ. ni tun bɛ tali kɛ an balimakɛ dɔ ka seereya la ka bɔ Jɛnɛ marabolo kɔnɔ a kɛrɛnkɛrɛnna Baratokaw fɛ yen an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jamana in lakana n'an bɔra yen Masina marabolo la kokura
alibi jadiwale tigilamo b'u sɔn Masina marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kunungo jadiwale tigilamo wulikajɔ kɔni ta Masina marabolo kɔnɔna na ka se ka marifaci waleyaw dɔw kɔni ta ka ɲɛsin Masina marabolo dugu min n'o bɛ tali kɛ jadokaw fɛ yen nɔ u ye marifaci kɔni kɛ o kɔni kɛla sababu ye marifakisɛ in k'a ye bagan dɔw de sɔrɔ nka maa ma kasara a nin na maa ma jogin a ko sen fɛ yaasa ka prioritigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan balimakɛ tɔgɔ ni jamu ka bɔ min. Ne tɔgɔ ye Bakari Filɛ ka bɔ Jado bɛ Sayi commune na Sayi bɛ ke Masina cercle kɔnɔ. Ko kunungo ko jadiwale tigilama marifaci dɔw kɛ ka ɲɛsin a ka mɔgɔw ma a ko kɛra cogo di. A kɛra tiɲɛ yɛrɛ a kɛra kunu alamisa tilegan fɛ Kɛrta ni Jado cɛ ye kilo 7 ye ani Sayi cɛ ye kilo 11 bon i tigilamɔgɔw nana ka na tiɲɛni kɛ Kɛrta o kɔni ala ka tiɲɛ maa ma to a la nka baganw kɔni joginna nka halisa tɔɔrɔ bɛ sigida in na lafiya bɛ kɛ faamaw kɔni an b'u fo k'u barika da u bɛ baara kɔni na tiɲɛ yɛrɛ bɛ baara nka n'u y'u kɔdɔn dɔrɔn bon i tigilamɔgɔw bɛ na u bɛ tila ka na tiɲɛni daminɛ sigida ninnu na dugu min bɛ sɔn ka bɛnkan ta u bɛ na ka na gɛrɛndɛ sigi u da la ko f'u ka bɛnkan ta ka jadɛbɛ ta k'u sɛgɛrɛ kuma bɛɛ dugutaw mɛ nɔgɔn kungotaw mɛ nɔgɔn fansi mɛ nɔgɔn u datugulen don halisa an b'a ɲini an ka faamaw fɛ u ka kɔlɔsili bolo da yɔrɔ in na u ka sécurité bama yɔrɔ in na kosɛbɛ n'u renfort min dara ka sécurité kama yan'o ka se o nɔnɔ bila ka taa sinon an ka tɛmɛ ka baara la lafiya tɛ sigida in na faama kɔnɔ ye baara kɛ an yɛrɛ b'a dɔn u ye baara kɛ an b'u fo k'u barika da halisa an b'a ɲini u fɛ u ka gɛlɛya yɛrɛ ka sécurité bama kosɛbɛ faama kɔni fama yɔrɔ in ma dɔwɛrɛ jɔnjɔlen t'u la parce que dugu minnu bɛ n'o ye sɛlamɔgɔw ye n'o ye fila dugu minnu n'olu tɛ yen nɔ bon u ka taa o dugu kɔrɔ ninnu na ka t'u bama ye quoi u ɲɛma dogo o yɔrɔ ninnu na yen nɔ ani bɛnkan ta dugu minnu bɛ sigida kɛrɛda fila dugu min ye bɛnkan ta ni jarisu ye u bɛ t'u dogo o yɔrɔ dugu ninnu de kɔnɔ ka kunnafoniya ɲini n'a sɔrɔ ni kɛrɛdakaw bɛ ka sigi ou bien ni jarakaw bɛ sigi yaasa u ka se ka siraka u ma ka tiɲɛni k'u la ne bɛ se ka wele da bila Mali faamaw ma ala ko tiɲɛ kɔni an b'a dɔn u bɛ baara la an b'a dɔn u bɛ baara la siga foyi t'a la nka halisa an b'a ɲini u fɛ u ka sécurité bama yɔrɔ in na ni faama minnu taara yan'o u ka segin u ɲɔna bila ka na o de ka d'an ye pour que an ka se ka sigida ka se ka lafiya n'o tɛ a samiyɛ tɛ nɔgɔn dɛ u dun kala ka ye ko an tɛ samiyɛ kɛ ni Sénégal dun bɛ samiyɛ kɛ y'a dɔn a ma nɔgɔn. Ni tun bɛ tali kɛ Bakari Filɛ ka bɔ Jatokaw fɛ yen an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jamana in basigi ni k'a lakana n'an bɔra yen dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnlen o sigila sen kan ka se ka ɲɛsin dungo juguya ni yuruguyurugu o kɛlɛli ma o dɔgɔkun kelen sigili kɛnɛ kan kiri minisiriso o secrétaire général kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ sifinakaw ye dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli u b'o wuli ka jɔ min kɔnɔ ni ka se ka timinanja kɔni ta ka ɲɛsin u ma a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Dr Boubacar Siriki Jara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nin baara in na an k'a lamɛn. Dɔgɔkun sigilen k'a fɔ ko sifinakaw ka yuruguyurugu kɛlɛ o ye dɔgɔkun ɲumanba ye bari yuruguyurugu kɔma yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na yuruguyurugu tɛ ko ɲuman ye a bɛ jamana bali ka taa ɲɛ a bɛ denmisɛnninw ka éducation a b'o don bɔgɔ la a bɛ tiɲɛni caman kɛ donc ni a fɔra ko dɔgɔkun sigira pour que ka yuruguyurugu kɛlɛli k'a matarafa o ɲɛfɔ sifinnakaw ye o ye ko ɲɛnama ba ye yuruguyurugu kɔni sariya bɛ yuruguyurugu kɔn dɛ a b'a kɔn fo ka taa kɛ a kɔnni sariya ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye yuruguyurugu kɛ e mun ye yuruguyurugu kɛ mɔgɔ min y'i bila ka yuruguyurugu kɛ sariya b'a aw bɛɛ nɔ minɛ o ɲuman ye mun ye a ka yira mɔgɔw bɛɛ la ko bɛɛ kɛ i ka baara kɛ jɛlenya ani tilennenya kan yuruguyurugu man ɲi komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ni yuruguyurugu kɛlɛ la sariya tɛ to k'a sɔrɔ a ma fɛn kɛ dɛ ani sariya dun fana ko a bɛ fɛn kɛ yuruguyurugu kɛlɛ la a tɛ kɛ ko ni cini ye dɛ yuruguyurugu n'i ma ɲɛ i bɛ yuruguyurugu kɛ i kɔni b'a kɛ nka e tɛ taa ɲɛ i b'a kɛla kun min na o fana man ɲi jamana ma a bɛ komi ni i bɛ ka suyɛni kɛ komi n'i bɛ ka jama tɔw suyɛn donc vraiment a ka kan bɛɛ ka bɔ a kalama ko yuruguyurugu man ɲi dugu foyi tɛ jɔ ni yuruguyurugu ye a mana kɛ cogo cogo denmisɛnw kan ka lamɔ u kan ka lamɔ pour que u k'a dɔn ko yuruguyurugu tɛ ko ɲɛnama ye a tɛ jamana dɛmɛ a t'i ka so dɛmɛ a t'i faso dɛmɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Boubacar Siriki Jara an ka kiri minisiriso olu ka secrétaire général don an bɛ dugawu de kɛ yarabi dungo juguya ni yuruguyurugu ala k'o kɛlɛ ka ban an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen jɛkulu min n'o bɛ tali kɛ association an ka bɛn maaya la olu ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ u ye wele bila kunnafonidilaw ma ni ka se ka kunnafoni baro dɔ kɔni kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ mars kalo tile 3 n'o bɛ tali kɛ kari natɔ ko wele bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma palais la culture kɔnɔna na a kun tɛ dɔwɛrɛ bɛɛ ni keleya o bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ jango bolodi ɲɔgɔn ma o bɛ se ka sabati cogoya min na bɛɛ lajɛlen dama ka kɛɲɛ wa bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana ka ɲɛtaga bɛ sabati cogoya min na kulu yɛrɛ ɲɛmaaba o bɛ tali kɛ Seri Usumani Madani Hayidara ale denkɛ Badara Aliyu Hayidara a y'a jira k'a fɔ a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka na nin kɛnɛ in kɔni kan ka se ka na bɛn ni keleya sabatili ka se k'o kɛnɛw kɔni sabati jango diinɛ ma bɔ diinɛ na siya ma bɔ siya la an maliden dama don
maliden bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka bɛn ni keleya sabati ni sigikafɔ in a baaraw sen fɛ wele bilala bɛɛ lajɛlen ma an k'u ka kuma lasela lamɛn. association an ka bɛn maaya la a kɛmɛ ka a ka kurumukarni min labɛn sabati ka bɛn marisi kalo tile 3 ma n'o bi bɛn dimanche ma san 2024 palais de la culture la ka se ka diɲɛ k'a seere association in a ka laɲini ye mun ye o de kɔnɔna na ka sanga ni a président fondateur ye n'o ye a tutigɛba yɛrɛ ye Aliyu Usman Haidara ale de ye hakilila in ta ka bila sen kan ka se ka wele da ka maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wa o sigi fɛn jumɛnw kan ka bɛɛ to i damana ka se ka jɛmu fanga ko o waleya ka se ka jamana maracogo ɲuman k'i sen don o la ka se ka hadamadenya sabati ko ɲuman k'o sabati ka se ka sariya tigɛ ko ɲuman k'o bila sen kan ka maliyɛn bɛɛ kɛ kelen ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'o bila sen kan fɛn o fɛn n'o bɛna ka dangari hadamadenya na a cɛman fara musoman kan ka se k'i yɔrɔ janya o na walasa o kana kɛ sababu ye ka hadamadenya sigi gɛlɛya o de hukumu kɔnɔna na kumakan ninnu taara ni kumakan se dɔw ye o fɔlɔ o ye ka se ka Mali population bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mun b'a kɔnɔ mun b'a kɔfɛ i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ sanfɛ cogo min na sisan o filanan o ye ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'o bila sen kan mun ye ɲɔgɔn dɛmɛ hadamadenya ɲuman bɛ se ka sabati cogo min na siyako t'a la diinɛko t'a la taaboloko t'a la mun bɛ se ka maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bila sen kan a sabanan o ye ka se k'i sen don fɛn o fɛn n'o bɛna ni basigi ani bɛn ani kelenya ani kalan k'o jiri jamana kɔnɔ ka se k'i sen don o la a naaninan o ye ka se ka jamanaden ɲumanya ka o bila sen kan ani ka fɛn bila sen kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ o mɔgɔ kɛlen don denkɛrɛfɛ ka se k'u sen don jamana sɔrɔ la ani jamana baarali la u ka bɔ denkɛrɛfɛ kɔnɔ o de kɔnɔna na association an ka bɛn maaya la a ye nin kurumukarili bila sen kan ka bɛn marisi kalo tile 3 ma san 2024 palais de la culture la wele bilalen don an ka maaba minnu ma o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔyaso ani an ka diinɛ taasira bɛɛ n'o ye silamɛ diinɛ kerecɛn diinɛ protestant ani katoliku ani an ka laadalatigiw ani fɛn o fɛn hali n'o ti fɛn na jamana in kɔnɔ wele bilalen don olu ma ani association minnu fana bɛ yen n'olu ni an kungilenna ye kelen ye hakilila in na wele bilalen don olu ma. Ni tun bɛ tali kɛ association an ka bɛn maaya kuma lasela la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka kɛ bɛn ni keleya sabatili ala ka kɛ o fara ɲɔgɔn kan ye n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna na bi maa caman kɔni bɛ ka yira k'a fɔ balimaya kɔni o kɛlen don fɛn dɔ ye bi kunungo a tun bɛ fɔ cogoya mun na ko bibi na maa caman kɔni ka balimaya kɔni o kɛn bɛ da la fɔli ye dɛ hinɛ banna balimaya kɔnɔna na wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ka to ka ɲɔgɔn bɔrɔntɔ ka ɲɔgɔn buruja jango balimaw yɛrɛ kɛmɛ bi hinɛ tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sama kɛlɛw a yirala k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen nɔ bi u bɛ k'u balimaw kɔni kɛ den kɛrɛfɛ jango e maa min bɛ yen nɔ ni dɔɔni b'e kunna ka ban kɔni ko balima min b'e bolo fɛn t'o bolo caman yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko fɛn tɛ min bolo k'o ta kɔni ye fugariya ye o fɛntigiya kɔni kama k'u bɛ balimaw kɔni ka se k'u labila ka balimaw kɛ kɛrɛfɛ den kɔni ye balimaya yɛrɛ bɛ cogo di balimaya nafa ye jumɛn ye an ye ɲininkali kɛ karamɔgɔ dɔ la Sibila komini kɔnɔ a nakiri o imamba Sheikh Zubairu Kɔnta ale denkɛ Abdramani Kɔnta ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nin baara in na balimaya yɛrɛ bɛ cogo di an ka seerew lamɛn. Ne tɔgɔ Sheikh Abdurrahman Bun Zubairu Kɔnta ka bɔ nakiri balimaya ye fɛnba ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ an ye hadisa dɔ la arrahimu muta'alliqatun bil arshi ko sinjiya n'o ye balimaya ye ko a dulon bɛ larosi de la larosi min n'ale ka bon ala ka danfɛn minnu kofɔra an ye a jirala na larosi de ka bon a bɛɛ ye minnu kofɔra o larosi ba in a fɔra ko sinjiya de dulonnen don o la ko sinjiya b'a fɔ diɲɛ don o don ala ma tugu maa min ye ne sinjiya tugu sinjiya b'a fɔ ala ma tigɛ maa min ye ne sinjiya tigɛ diɲɛ don o don sinjiya bɛ nin fɔ e bɛ fɛ ka tigɛ de wa i bɛ fɛ ka tugu de ni tuguli de ka di ye i bɛna tugu jumɛn na o ye ala ye i bɛna tugu jumɛn na o ye aljinɛ ye i bɛna tugu jumɛn na o ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o la ni tuguli de ka di ye i ka hɛrɛw la i ka kɔrɔtaw la i balimakɛ a kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye hakili to a la i k'a minɛ ni bolo fila ye i k'a kanu i k'a bilasira i k'a ladi i ka hɛrɛw ɲɛsin a ma anw minnu ye silamɛw ye an b'an disi gosi ni alakira kanu ye o la anw ka balimaya an fana kan ka hakili to a la fɔlɔ Mali tun bɛ dɔn ni balimaya de ye an yɛrɛw b'o fɔ an ko Mali ye balimaya jamana ye Mali ye sinjiya jamana ye Mali ye dunanbonya jamana ye mais kuma dɔ la n'i y'a kumakan ninnu mɛn i bɛ da la nka n'i tilala ka kɛwale dɔw ye kuma dɔw la i bɛ ɲini k'a fɔ ko ɲaama kuma in ye n ziiri de ye ou bien misaliya ko kɔrɔw de don min bɛ lakale an ye hali bi an kan ka hakili to nin yɔrɔ ninnu de la i balimaya ka dɛsɛ a ka lafu o ka nin banna a ka bana o ka nin ban a la a kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye a dɔn balimaya in de ka bon
fɛn bɛɛ ye balimaya ka bon teriya ye balimaya ka bon kanu ye fɛn bɛɛ diɲɛ fɛn foyi tɛ balimaya sanfɛ fo n'a kɛra masaya ye ni masa bɔra yen n'o ye i fa n'i ba olu mana bɔ yen bonya sira fɛ i balima de bɛna pilasi ta sisan e min kɛmɛ k'i balima to yen i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye sa e de bolo ko e ye faama ye wala jɔyɔrɔba dɔ de b'e la wala nafoloba b'e kun i balima min o ma foyi sɔrɔ n'i y'u ye k'u to yen an b'a f'i ye tiɲɛni belebeleba de kɛ garisɛgɛ ye ala de ta ye a bɛ se ka ɲɛ hali ka o wari sɔrɔ in a sababu ye balima in de ye tuma dɔ la mɔgɔ dɔw k'olu to i ka mara kɔnɔ ala b'olu garisɛgɛ d'e ma e b'a minɛ e bɛ kɛ i n'a fɔ ka fɛn minɛ k'a tila nka ni bana balima in na k'a ye k'a to yen tuma dɔ la n'ala ma far'i kan jɔyɔrɔ in bɛ sɔn ka tiɲɛ wala nafolo in bɛ tiɲɛ parce que a bɛna min ka kanali fɛ ne bana o la k'o ye k'o to e mun ni yɔrɔ di n b'a fɛ a bɛ tiɲɛ ala yɛrɛ b'a fɔ an ye maa ka nafolo n'i y'a ɲini k'a sɔrɔ i kan ka fɛn fɔlɔfɔlɔ min sɔn a na i mansaw kɔfɛ o ye balima de i balimaw i b'olu fɔlɔ de sɔn après i bɛ taa ɲɛ maa wɛrɛw ma kɛnɛ ma o kɛra teriya sira ye o kɛra i y'a ye fantan wɛrɛw bɛ quartier kɔnɔ wala sigida la i bɛ taa ɲɛ olu ma ne taara ɲɛ maa wɛrɛ ma i yɛrɛ balima bɛ i ma ɲɛ o ma i y'ala ka hakɛ belebeleba dɔ tiɲɛ garisɛgɛ b'i ɲɛ i n'a fɔ a bɛ tiɲɛ mais ala ko k'a bɛ garisɛgɛ di maa ma min y'a diya a b'a bali maa fana ma min y'a diya o kɔrɔ tɛ ko ale de fɔɔri wala ale de baarakɛla ye non non wari sɔrɔ tɛ baara ko ye wari sɔrɔ baliya tɛ baarakɛbaliya ye tuma dɔ la olu ye ala yɛrɛ ka ko kɛlenw ye an nana o ko ninnu sɔrɔ yen an k'olu bila kɛrɛfɛ an ka balimaya de lajɛ an k'an yɛrɛ lajɛ i n'a fɔ an bɛɛ ye maa kelen n'o kɛra kuma min balimaya bɛ diya kosɛbɛ ni tun bɛ tali kɛ Sheikh Abdramani Konta balimaya kun kan an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛn ni kelenya sabati balimaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen jɛkulu min na n'o bɛ tali kɛ Radio Real International RRI olu kɔni ye fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ tile fila lajɛrɛ a lajɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u n'u baara ɲɔgɔnw ka se ka fara ɲɔgɔn kɔni kɛ ka hakili jagabɔ kɔni kɛ hali bi baara bɛ se ka yakuya cogoya jumɛn na fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen nɔ o bɛ se ka fara baara kan ka se ka baara tɔ jidi a fara ɲɔgɔn in kɔni kɛra tile fila fara ɲɔgɔn kan de kɛnɛ in ka ɲi nɔ fara ɲɔgɔn in kɔfɛ an ye ɲininkali kɛ Modibo Sidibe la an k'ale ka seerew lamɛn. Ne tɔgɔ ye Modibo Sidibe n ye FIMA ɲɛmɔgɔba ye FIMA ye cakada ye mun bɛ baara kɛ dafu kan an ka dafu mun bayɛlɛma ka kɛ cakobɔrɔ ye ka kɛ bɔrɔ ye minnu toli ka di donc an bɛ baara kɛ o de kan Mali kɔnɔ an sigilen bɛ Sikaso ani Buguni région kɔnɔna na an ka bi lajɛrɛ tun bɛ radio min bɛ kunnafoni di sigilamɔgɔw kan donc nafa mun b'a la ani o ye kunnafoni minnu di nafa mun bɔrɔ kɔnɔ an ka baara tun bɛ tali k'o kan ne ye somɔgɔ samaba de sɔrɔ ka da kan d'abord n'i y'a ɲɛfina dɔrɔn an bɛ dafu baara de kɛla bon dafu in dun nafaba de b'a la yɔrɔ na sigida kɔnɔ an ka usine de kan ka sigi Buguni pour que ka dafu baara in k'a bayɛlɛma k'a sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan k'a bayɛlɛma yan ka bɔrɔ dilan la ka fɛn bɛɛ dilan la yan nɔ donc an y'a ye k'a fɔ o baara in se ka taa ni kunnafoni tɛ donc pour cikɛlaw ka se k'a kunnafoni sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ dafu in a bɛ san sɔngɔla fana sɔngɔ min fana b'o nafa et puis société dɔ fana mago b'a la donc o kunnafoni di yɔrɔ ɲuman o kɛ cogo ɲuman an y'o bɛɛ de sɔrɔ bi lajɛ in na donc a bɛ komi k'a fɔ ne ninnu de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an ka se ka an ka laɲiniw ka se ka sɔrɔ. ni tun bɛ tali kɛ Modibo Sidibe ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ni fara ɲɔgɔn ye k'a kɛ hɛrɛ ni baden ka ɲɛsin an ka jamana ma kɛnɛ ka yen nɔ min bɛ tali kɛ Radio Real International RRI o ɲɛmaa min b'an ka jamana kɔnɔna na Lamini Togola an ye ɲininkali kɛ ale la ale ye seereya min fɔ an ka lamɛn. tɔgɔ ye Lamini Togola ne bɛ baara kɛ Radio Real International la o baaraw kalifalen de la Mali la yan baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna na ni i bɛ jɛkulu la a ka kan i ka baarakɛɲɔgɔnw wele ayiwa i ka kɛta ye min ye i ka o yira u la i bɛ se ka olu dɛmɛ cogo min na u ka baara kɔnɔ u bɛ se ka an yɛrɛ dɛmɛ cogo min na an ka baara kɔnɔna na donc an ye laɲini kɛ k'u wele tile fila kɔnɔna na ayiwa partenaire caman tun bɛ welela kɛnɛ kan misali la inclusif tun bɛ o la an y'o wele ani an partenaire minnu ni an n'olu bɛ programme kelen kan n'o ye Mali Stop ye ani Wildafu ye ayiwa ka fara projet FIDA mɔgɔw kan caman fana ye message ci an ma k'a fɔ ko u ma se ka sira sɔrɔ nka a ka d'u ye an ka baarakɛɲɔgɔn ka sinsin don nataw la laɲiniba yɛrɛ tun ye mun ye komi i b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ cogoya min na sisan dɛmɛw bɛ ka dɔgɔya donc o sira fɛ i ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa mɔgɔw bɛ se k'i lakodɔn i bɛ se ka mɔgɔ kuraw lasɔrɔ cogo min na n'olu ka jɛ ka baarakɛɲɔgɔn sinsin donc o hukumu kɔnɔna de la an ye mɔgɔ ninnu wele ayiwa n'o ye an partenaire ye tile fila kɔnɔna na ka se ka an ka kɛtaw yir'u la an bɛ kunnafoni minnu di an ka kunnafoni dicogo k'a yir'u la ayiwa o bɛ se ka u yɛrɛ nafa cogo min na u dɛmɛ cogo min na u ka baara kɔnɔna na walasa u ka indicateurs ka se ka sabati donc an ye tile fila in baro hakili falen-falenw tun bɛ o de kan nimisiwasa sɔrɔla kosɛbɛ nimisiwasa yɛrɛ fɔlɔ o ye le fait que partenaires sera ka na anw yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye min ye ka se k'o dɔn o ye nimisiwasa dɔ ye fɔlɔ nimisiwasa filanan an ka kɛta ye min ye
kunnafoni di sira fɛ o sera ka faamuyali caman sɔrɔ o la sabula i b'a dɔn k'a fɔ caman hakili la k'a fɔ radio international ye radio so de an bɛ kunnafoni de di nka bɛɛ y'a faamuya sisan k'a fɔ ja anw ye dɛmɛdo tɔn de ye ani kunnafonidilaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka kunnafoni ɲuman di donc o ye nimisiwasa 2nan ye nimisiwasa 3nan o ye an ye ayiwa dalakan caman sɔrɔ an bɛ se ka minnu développer don nataw la walasa an bɛ se ka projet kuraw sɔrɔ ka se ka communauté nafa o ye nimisiwasa yɛrɛ belebele ye ni tun bɛ tali kɛ Lamini Togola ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka kunnafoni ko k'a jidi an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen ziyara belebele o labɛnnen bɛ o kan ka kɛ Yirimajɔ Bagarabugukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna Usaz Abubakar Jakite ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Cangara ani kunjɛ tigi Usaz Abubakar Jakite n'aw hakili b'a la san o san a bɛ ziyara belebele kɔni ka se k'o labɛn ziyara ni kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka kuranɛ kalanba kɔni kɛ k'a kɛ dugawu don ye ka ɲɛsin an ka forow ma k'a kɛ dugawu don ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ziyara in kɔni kun de y'o ye bi juma tile belen wajulu baaraw kɔni bɛ daminɛ bi juma tile belen o wajulu baaraw kɔni mana na kɛ sini sibiri dugu kɔni mana jɛ kuranɛ kalan kɔni bɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Yirimajɔ Bagarabugukaw fɛ yen nɔ kuranɛ kalanba kɔni o bɛ kɛ sini sibiri n'o bɛ tali kɛ marisi kalo tile 2 la Yirimajɔ Bagarabugukaw fɛ yen nɔ Usaz Abubakar Jakite a ka denbaya kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ wele bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma ka se ka na ni kuranɛ kalan in kɔni na walasa dugawu don o bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma Usaz Abubakar Jakite baara in kan ka kɛ cogo min na Usaz Abubakar Jakite b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye Abubakar Jakite ka bɔ Wasolo sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Yirimajɔ ma ne ka baara ye mɔgɔ kala ani wajulu ani furakɛli alhamdulillah kulubali n bɛ Ala fo k'Ala tanu ka Ala wale ɲuman dɔn Ala ko Muhamadu ma a ko Muhamadu n ye hɛrɛ ko min k'i ye kabini n ye kuranɛ di Jibrila ma a k'a di ma k'i kalan na n ye silamɛya diinɛ min di Muhamadu ma k'a fɔ i ka mɔgɔw hakili lajigi ka mɔgɔw waaju Muhamadu ni Ala y'o hɛrɛ min k'i ye fa hadisu a baro bɔ mɔgɔw ye dugukolo ka sigi tɛ dɔwɛrɛ ye koyi bɛɛ nana ko a y'a cɛsiri ka Ala bato a y'a cɛsiri a ka bɔla halala la diɲɛ la sigi kun ye nin fɛn 2 ye o de la ɲuman ani juguma wajulu banna karisa a ye ɲuman kɛ a bɛ taa alijinɛ kɔnɔ karisa n'a y'a jaya to a ye juguma kɛ a bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ mɔgɔw wajura ziyara kɛli ne fɛ fɛn wɛrɛ tɛ dɛ ka alakira ladege kuranɛ min dira alakira sallallahu alaihi wasallam an daliba Allahu taala fɛ anw y'a ye kuranɛ de bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ a bɛ lahara ko bɛɛ ɲɛnabɔ mɔgɔw ma pana kuranɛ kunna k'a ɲini fɛn wɛrɛ fɛ o ti ɲɛ o ayi Ala yɛrɛ tɛ barika dɔw la o de kosɔn ni ko ziyara kulubali ziyara ma dabɔ dɔwɛrɛ kama ne Jakite mago bɛ lahara alijinɛ na n b'a fɔ ka don a kɔnɔ o y'a daminɛ kun dɔ ye ne ka hakilina 2nan o ye jumɛn ye ne bɛ ka ziyara in kɛ n fa su minnu sara n ba su minnu sara n mɔkɛ su minnu sara ani olu bɛ kaburu dɔw fɛn o fɛn ani silamɛ su bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ne ka kuranɛ kala bonyana ni kuranɛ bɛ kala jamana kɔnɔ a kalanbaw n'o ye karamɔgɔw ye n'olu tɛ a valeur dɔn walima u tɛ sira Ala ɲɛ f'u bɛ ka kuranɛ kala ci a bɛ kɛ ten ye ten nafa t'o la u bɛ taa laban halaki la ni kuranɛ bɛ ka kala jamana kɔnɔ a kalanbaw bɛ ka sira Ala ɲɛ jamana faamaw b'a la k'u dɛmɛ yaasa jamana in bɛ jɔ bɛɛ ye bɛɛ valeur dɔn wallahi Ala bɛ kuranɛ kɔrɔta k'a ka jamana jɔ ne k'a yira diɲɛ bɛɛ la cɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Maka cɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Madinɛ fɛn wɛrɛ tɛ alakira bɛ yen kuranɛ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam o de kosɔn kuranɛ tɛ kulonkɛ fɛn ni arafa kɛnɛ ni seliba kɛnɛ tɛ ne ma don ye diɲɛ dugukolo kan min ka bon ne ziyara kɛnɛ o tɛ mɔgɔ ma bina ziyara kɛnɛ kan ne b'a fɔ Ala ye a kɛ kuranɛ bonya kosɔn a kɛ zaburu kosɔn a kɛ injila kosɔn a kɛ kira 313 bonya kosɔn na ɲuman 224 bonya kosɔn a ne karamɔgɔ minnu mina k'olu kosɔn ne jugu yɛrɛ to yen Ala i k'a k'olu kosɔn mɔgɔ ma b'i se tun ne ka ziyara kɛnɛ kan ni dusukun jɛlen Ala hɛrɛ ko olu ye ni ta ye alijinɛ Ala o do tigi ma Ala min ko n bɛ diɲɛ hɛrɛ fɛ n bɛ lahara hɛrɛ fɛ ne b'a fɔ Ala ye Ala a k'olu ye ka Ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam dɔw bɛna ziyara yɔrɔ la n mago bɛ wari la Ala bɛ wari d'olu ma dɔw bɛna tiɲɛ yɛrɛ la ne ka muso ko gɛlɛ la a bɛ muso d'olu ma ziyara bonya kosɔn n ye mɔgɔw bɛɛ wele a ye na an ka kuranɛ in kalan an ka dugawu k'an ka jamana ye an ka jamana faamaw ka dugawu k'u ye maa si t'an ka jamana jɔ n'an yɛrɛ tɛ wa a bɛ jɔ ne ŋanaya ɲumanya de ye ani an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔn bɛɛ welelen don ne ka ziyara ye juma tile bilen o sufɛ an b'a fɔ ko sibiri su de bamanankan na o sibiri sufɛ ne bɛna wajulu kɛ ni n karamɔgɔ sera kɛnɛ ka fana n'a ka di o bɛna wajulu kɛ o dugumajɛ o tɛ sibiri sɔgɔmada fɛla ya karamɔgɔw welelen don an fɛ hali min ma wele n'i y'a mɛn n'i nana i bonya bɛ kɛnɛ kan an bɛ kuranɛ kalanw daminɛ o la ziyara bɛ kɛ ne ka du kɔnɔ yan du in mana dɔgɔya cogo o cogo hali ne maa miliyon nana a bɛna kɛ ni yan dɔgɔyara mɔgɔw la dɔw na taa u sigi kari wɛrɛ kɔnɔ i ma micro mankan mɛn yɔrɔ min i n'a fɔ ko amina
ne ka yɔrɔ bɛ yirimajɔ bakɔrɔba bugu la komi mɔgɔ bɛ ne dɔn ne cankura ni kunjɛ de i b'a fɔ ko cankura ni kunjɛ ka yɔrɔ i bɛna yɔrɔ ye hali bi Mali an bɛ Ala de deli an bɛ hakilina ka kɛ kelen ye n'an bɛ hakilina kɛra kelen ye jamana bɛ ɲɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Usaz Abubakar Jakite ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka kuranɛ kalan kɛ hɛrɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Siribe n bɛ bolo. An bɛ foli di an lamɛnbagaw ma. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Senegal jamana kɔnɔ. Tunkarankew ka baton dafirila arabadon Senegali kɔgɔdugu yan fan fɛ. Mɔgɔ 23 tunkarankew la olu de bɔnɛla u ni na. Ni wagati na tunkarankɛ dɔw bɛ yen nɔ minnu ma ye. Wulikajɔw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sina yasa ka se ka olu ye cogoya min na. N'an bɔra an bɛ taga Cadikaw fɛ yen nɔ. Fanga sina maa dɔ ni o tɔgɔ ko Yaya Dilo. Ale ka parti politique tɔn maaw ni finitigilakaw karila ɲɔgɔn na arabadon. O kariɲɔgɔnya senfɛ sa maa caman bɔnɛla u ni na. O kɔnɔna na ale yɛrɛ Yaya Dilo ale fɛnɛ bɔnɛla a ni na ni waleya in na. Wale in yɛrɛ kɛra sa jamela ale kɔnɔna na ni o ye Chad faba ye. N'an bɔra an bɛ taga Nigeria. Kanjabana kɛra sababu ye ka ekɔliden 10 kɔ ka olu de bɔnɛ o ni na ekɔliso 5 kɔnɔna na. Yodekaw fɛ yen nɔ ni ale bɛ Nigeria kɔgɔdugu yan fan fɛ. A yirala k'a fɔ ko maa 400 kɔ kanjabana in ko a yera olu de la. Wa jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko funteni barika bɛ ka bonya ka taa fɛ togoya min na ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara bana in kan ale juguyaw kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na ko ni jama yɛrɛ cayara ɲɔgɔn kan yɔrɔ la. Ni wagati in na wulikajɔw ni fɛɛrɛw bi sena yasa ka se ka dankari kɛ ni bana in na togoya min na Nigeria jamana kɔnɔ. An bɛ segin ka na an faso Maliba kɔnɔna na. Dɔgɔfurancɛ tɛmɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya na sibiridenw ka dugu jɛ kari la. Tɛgɛ kɛra karamɔgɔlaka dɔ kan ale ni a ka kalandenw kɛ masinakaw fɛ yen nɔ ka sababu kɛ dugudenw yɛrɛ taara finitigilakaw ladɔnniya k'a fɔ ko ni karamɔgɔ kofɔlen k'ale ni banbagaciw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Ni dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka wulikajɔw n'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni karamɔgɔ kofɔlen ko maramafɛn caman yera a ka so. Hali sisan u bɛ wulikajɔw ni sɛgɛsɛgɛli u la yasa ka se ka juguw ka olu kɛlɛ togoya min na. Karamɔgɔ Sidiki an ye min sɔrɔ kɔkana kunnafoni na ni an ka jamana kunnafoni na ni tun olu la kumaba dɔw ye. An bɛ Ala deli hakilisigi ani bɛn Ala ka nati diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Sira Siribe y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka jamana in bɛɛ ni keleya Ala k'o sabati jamana in